Ambalmao auka do kibaru wati sera bidon kibaru bena ke laseli krenkrenen anga jamana kono chorobani msorobaw bintenen donya janvier kalo kletani woro kibaru kelembe ka dagafa bi kosebe aw mana nyiningali ke ko yala rasjal mundebe jamana kono amba fo mimbe jamana kono abe ina fo ngalumaira abe ina fo dabalbanko ka fo samba keleni keme konotoni bi konotoni fla kofe ni beya kuma kera beya min kuma kera de ode yamaruya di jamana deuma hakebe hakela lanyinina olu sirata mara kabini ni doni kelen klema kulu do de sigira anfe bamakoya nyon kumben bomi na donen doni banzumana togola bonye palais de la culture la conférence nationale kera yende ni doni kelen klema anka jamana almamiu dinemaw ka ton mimbe nan kwa mako ambipi uka chide min tumbe keneka samba keleni keme konotoni bi konotoni fla ko kata jamana foroba kuma chogri jamana foroba kibriyaw nabe lase hali jamana denka taninga segi sariya gafe munun tara o sariya gafe folo munu kuma fora mali kono abe jujon domina alislamew ka chide min tumbe keneka ode imam mahmud diko ye o imam mahmud diko o kungan ko kibriya chorobani msorobaw o debena ke anka bido kibaru fambaye hali ni ayasro ni sonjabate ni koina dabal banko ni barka bunyalendo kosebe sambioro ni ko malika irema horonya talen kofe halisa anka jamana alakana baw be tabulu ke mimba to jamana deumbe nyiningali kebi anka bidon kibaru akibaru ya fambaw bena buli imam mahmud diko kunga ko kibaru ya deka oba do kafo magan jamana oye jonjon de di jonjon imbe di wati mina ni bena malideun cha mama odeyato kabini imam mahmud diko machu anfe mali kono ya labon sabatira wuli kajo kera alislamew fe ko kata akumbe bamako pangulu jigi kenela ni kumbeli inde kera fiye kunaman kirnuye alislamew ma andabe sama bi do kibaru keneka ambalmaw anka jamana ni frafina klebian fa jamana uka tomba benembe wati krene mima ko franche fanga imbara ubena jujon wati kono odeye kalo mugani nani ye okanga fori samba flani sa mugani nani kakenyani okunga ko kiboro yai o hukumu de kono wati krene mindira abara do ukanga nobo kalo flanata nankwa mako referendum anka jamana ministry krene mi ni alebe jamana seven fura nyanabo ani jamana dugukolo re matangali fokase franche fanga nyamogo kala ma sugantili kerenkerenema nan kwa ma ko ministre d'état ale ni politique mo yi nyogonye yala benkera mundeka chorobani msorobaw ameno lase aw mabi ambalmaw chake dabe anfe mali konoya nan kwa ma ko société baramuso ni chake bonda soyi abe nyini kana sanchamambo malideun yereuka lanyinu kofe nunun kera sabuye anka jamana dugumseni dugubaw menye dunga fay hali ambalma muso beta sani frife munu nyini duafia ula don temenuna nunun bela jelende kera bolo korofenye o sabu bora société Aminata Konate nankwa mako baramuso ka kenyani sandamne barawye o tunye wuli kajo de ke dogo français temene u yero ka barakela kerenkerene munu ka baraye ka baramuso ka jagofeun fere koni mamin ye jagofen fere kase boro baduruma sefa wari wa kemenyo ko be di o tigila mogoma o nafolo diu de tumbe sena ambalmamso ka wuli kajo anuka chesiri o kera sabuye sefa wari wa keme chama de dira sefa wari wa kemeu o koni make ambalmamso negelaye kada uka bara nyumau kelika samba flani samugani kele baramso re anyamogoba no ye burema dumbiaye ale re tumbe keneka anka bi kibaro la obena ba jona aye mifo tigitigi muso demelila kolew demelina kamaubo sumakoro ku ke dubalo lawe ni sabu doye baramuso chake bunda soyi amena nyafoli kala awyebi ambalmaw ni ndebena fara kibaro ya cha manka kibaro munun bena lase awma aw balmake gawsu jalu rasjal ananka kuma bon munun be mali dugubani dugumsen kono fokase bololo sanfe barakelaw munun ba bla subhana mansunka nunu bela jelembe fobi alna ya soro nyoka cha wugula bi kosebe ngambe laydu dawma ka fosini dokibaru M5 RFB mali kura nunu fana tunye weleli ke kuna fundila uyorola
ka kɛɲɛ ni an ka jamana bɛ lahala min na sini kibaruyaw kɛnɛ kan an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'o lase cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye an donkan ye foyi tɛ aw ma lafiya hakilisigi ani limaniya kɔ aw denkɛ bɛna do kibaru wala dayɛlɛ aw ye bonya ani karama kɔnɔ imam Mahmud Diko wallahi alisilamɛ jama ko ten diinɛ jama ko ten ma limaniyalenw ko ten ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ tiɲɛ de fɔ hakililatigɛ ni basigi ye e ta ye alisilamɛw na sugantili kɛ i ka hakilinaw la n'a y'a sɔrɔ bonya tɛ fila ye imam Mahmud Diko kɔni bonyana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bisimila an ka an balimaw an ka bi don kibaru a bɛna wuli kibaruya min kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabini alamusa tɛmɛnen mankanba de tun kɛra Mali sɔrdasiw ani jugu marifatigiw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Tɛnɛnku ka taa Masina mara la o kɛra sabu ye an ka sɔrdasi maa 14 ɲɔgɔn fara hali ni an ka sɔrdasiw fana ɲiningale u y'a jira k'a fɔ olu fana ye banbagaci marifatigi min fa ko bɛ taa jɔ maa 31 ɲɔgɔn na Fransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kibaruya carin bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ farafina yan n'an ko a ma ko Agence France Presse a ko an ka sɔrdasi maa 14 ninnu minnu fara ko nin kɛra jadiwaleba de kɔfɛ jadiwale min kɛra an ka jamana camancɛ yan fan na n'an ko a ma ko le centre du pays waati min na maaw tun bɛ ɲiningali la jɔnni de ye nin baara jugu in kɛ ko duniya kɛlɛkɛkulu Osama Ben Laden n'aw hakili b'a la nin kulu in de tun bɛ wulikajɔ kɛla ka Libi jamana dakolo ci waati min na Ben Laden tun bɛ balo la an ko de ma ko Al-Qaida o Al-Qaida in ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko Mali sɔrdasi maa 14 minnu fara ko maaw kana ɲini yɔrɔ jan ko olu de ye Mali sɔrdasiw fa wa ko olu ka kulu fila ɲɔgɔn bɛ yen n'an k'u ma ko Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM ani GNJM ko ninnu de farala ɲɔgɔn kan wa ninnu de Al-Qaida tɔndenw ye n'u ye Mali sɔrdasiw fa ni cogo la Mali sɔrdasiw ka kulu ɲɛmɔgɔw ɲiningale olu fana y'a jira k'a fɔ maaw k'a dɔn nin kɛlɛ in ani jadi wale min kɛra ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ma kɛ ko nɔgɔn ye a gwɛlɛyara fo ka se yɔrɔ jan ko Mali sɔrdasiw fana ye maa 31 ɲɔgɔn de fa ninnu ka kɛlɛkɛcɛw la nin kuma in dangɛnɛmayara Fransikaw tɔgɔ la kibaruya carin bondaso Agence France Presse maaw fɛ nin bɛɛ de kɔfɛ l'Américainw ka cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'an ko a ma ko ONG American Site ale min ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsilen de don ka dabali ni fɛrɛw tigɛ banbagaci marifatigiw ka taabolo an'u ka dabaliw ka se k'o duga ni kulu kɛrɛnkɛrɛnnen in fana bɔra ka laseli kɛ l'Américainw tɔgɔ la a ko kɛlɛ juguba 2 de kɛra olu ka sɛgɛsɛgɛli bɔra ni min ye ko kɛlɛ fɔlɔ min kɛra banbagaci marifatigiw ye mugu fɔlɔn dɔ de don dugukolo jukɔrɔ n'an ko a ma ko min ni maayɛlɛ n'a kan a ka ca Ala fɛ a bɛ gɔlɛ de wuli dugukolo kan n'a ye gɔlɛ in wuli o y'a sotelen ye ko u ye Mali sɔrdasiw kɛlɛli fɔlɔ min kɛ k'u ye min de don dugukolo yɔrɔ min ni Mali sɔrdasiw yɛrɛw bɛ tɛmɛ ye u tɛmɛli min kɛra ko min de sotera o kɛra sabu ye k'an ka sɔrdasiw caman de fa nin kɛra Tɛnɛnku ka taa Masina maa minnu bɛ nin sira kofɔlen in dɔn u ko hali Rusila sɔrdasi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun kunkan ko kuma fɔra duniya kɔnɔ n'a kumaw cayara kosɛbɛ an ko a ma ko Wagner sɔrdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ jamana camancɛ yan fan na k'u ye Mali sɔrdasiw fali min kɛ ko hali Wagner maa dɔw sara Al-Qaida maaw ka lasela ko olu ye fɛlɛli kɛ hali tako 2nan na ko u ni Mali sɔrdasiw ye kariko 2nan min kɛ ɲɔgɔn na k'o kɛra Kumara min bɛ Masina masurunya la n'i bɛ bɔ Tɛnɛnku ka tɛmɛ Kumara ka kɛ n'a fɔ i bɛ taa Masina k'u ni Mali sɔrdasiw ye karili min kɛ ɲɔgɔn na u ye nin janfa wale fɔlɔ minnu cori dugu jukɔrɔ an ko min ma ko min o ɲɔgɔnna janfa wale dɔ de tigɛra wa nin janfa wale min tigɛra k'u ye engin explosive o 3 ɲɔgɔn de don an ka sɔrdasiw bɛ magwɛnw na waati min na k'u sera nin yɔrɔ kofɔlen de la Kumara ka taa Masina mara la ko kabini ninnu sera janfawale ni dabalijuguw fɛrɛ tigɛli minɛ ninnu ma waati min na ko yɔrɔ kofɔlen na min ye Rusila ninfere kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali kɔnɔ n'u ko a ma ko Wagner Al-Qaida au Maghreb islamique maaw ka fɔla u ko Mali sɔrdasi 7 ɲɔgɔn fara hali maa caman Mali sɔrdasiw la k'olu banara kulu
Flanami ni ale y'a jira k'a fɔ fɛlɛli min kɛra tiɲɛni wale min kɛra ko a kɛbaa tɛ maa fila ye k'olu de ye tiɲɛni kɛ ka gwɛlɛya wuli ka Mali sɔrdasiw fa ni togo la. O kulu de welela ko GNIM ko a y'a jira k'a fɔ ale ka maa 5 ɲɔgɔn kɔni fara nin ko in na Mali sɔrdasiw fɛ ko wa ko maa minnu fara k'olu ye Seyidisuw de ye. Wa nunu ɲiningale mun de y'a to u bɛ nin wulikajɔ jugu nunu kɛ ka Mali sɔrdasiw fɛlɛ nin togo la. O k'u ka laɲini ye min ye an ka furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga ani donna tɛmɛ fanga min bɛ anw kun Mali kɔnɔ bi k'u ye jalakili gɛlɛn de bi olu kan. U ye wulikajɔ ni dabali ni fɛrɛ minnu tigɛ ka taa sɔrdasi dɔw wele Rusila jamana kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ko min ma ko société privée paramilitaire Wagner k'olu nali min kɛra o de ma bɛn Al-Qaïda maaw ma. O de kɛra sabu ye k'u ye nin fali wale in kɛ ka Mali sɔrdasiw fa nin togo la. Ko nunu bɛ Wagner min fɔ ko fɔ ka se bi ma an ka Mali jamana kuntigiw hali furancɛ fanga ɲɛmaw nunu y'a jira k'a fɔ Wagner kuma min bɛ fɔ nin ɲɛ de ka Mali ni jamana wɛrɛw kun kari ɲɔgɔn na ko an bɛ don min na i ko bi ko Wagner tɛ Mali kɔnɔ bi Wagner tɛ Mali kɔnɔ sini ko a bɛ fɔ min ma ko propagande ko kabini san 2000 ni san 12 n'aw hakili b'a la Mali marabaw kɔni y'a jira k'a fɔ propagande de bɛ kɛ nin banbagaci marifatigiw fɛ. Propagande ni ko i b'o fɔ todunkan a bɛ komi u yɛrɛw bɛ wulikajɔ de kɛ ka maaw bila fili la ka maaw kunna tiɲɛ ka maaw kunna siri ngalonjugu ani miiriyasiw bangeni duniyama hakili la ko de y'a to u bɛ ngalon tigɛ k'a jira k'a fɔ Mali sɔrdasiw dɛmɛlen don ni maa wɛrɛw ye k'o ye ngalon kuma ye. Mali marabaw ka fɔ la ko kabini san 2000 ni san 12 an ka jamana bɛ banbagaci marifatigiw ka wulikajɔ ni u ka janfaw kunbɛli min na n'a kɛra sabu ye hali Mali sɔrɔw Mali maratogo ani malidenw yɛrɛw minnu bɛ dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔ ninnu kan ka hɛrɛ min sɔrɔ ka bɔ Mali jamana ɲɛmaw yɛrɛw ka dabali ni fɛrɛw tigɛli kɔfɛ ko gwɛlɛyalen don ko ni y'an ka jamana camancɛ yanfan lajɛ ko nin yɔrɔ in kɛra yɔrɔ ye bi min kɛra banbaganciw daga yɔrɔ ye hali maaw bɛ tɔɲɔni min kɛ maaw bɛ kɛlɛli min kɛ walima maaw bɛ fali min kɛ ko nin bɛɛ de bɛ ka kɛ kɛnɛba kan kɛnɛ min fɛnsɛlen don fo Burkina jamana fo ka se Niger jamana ma an ka jamana sud yanfan fɛ an ka jamana sɔrdasi minnu bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la bi ko kabini san 2000 ni san 20 an ka jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ olu bɛ furancɛ fanga min ɲɛmɔgɔya la bi kabini san 2000 ni san 20 fo ka se san 2000 ni san 21 ma Mali ye fanga yɛlɛma min kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paronen kɔfɛ banbagaci marifatigiw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu kɔni fitinɛra Mali jamana kantigiw kɔrɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko sɔrdasiw bɛ fanga in marali min na kabini san 2000 ni san 20 fo ka se san 2000 ni san 22 ma k'u ye fanga paronko filanan min kɛ an balimaw aw hakili b'a la an ka jamana sɔrdasiw ye fanga paro min kɛ kabini san 2000 ni san 20 fo ka se san 2000 ni san 21 ma Asimi sigilen min kɛra Ngolo kan Mali ye Faransi ni a teri jamana minnu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ n'an ye dabali ni fɛrɛw tigɛ Rusila jamana ka se ka na dɛmɛ ni magɛn don Mali ma an ka jamana kɔnɔ o de senfɛ an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaw kabini san 2000 ni san 21 u ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi ka olu bila ka taa jamana camancɛ yanfan na sɔrdasi kulu k'o de kɛra sabu ye ka nin tiɲɛni wale tigilamaw ani nin janfa wale tigilamaw la fitinɛ k'u kɛ an ka jamana sɔrdasiw kan ko n'i ye diɲɛ tɔnsoba yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ka lasew lajɛ kabini tarata tɛmɛnen n'an ko a ma ko secrétaire général des Nations Unies u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don lakana ma n'an ko a ma ko conseil de sécurité ONU ale y'a jira k'a fɔ kabini juin kalo tɛmɛnen fo ka se décembre kalo san 2000 ni san 22 ma ko Mali camancɛ yanfan fo ka se an ka cɛncɛnfuga kɔnɔnaw ko gɛlɛyaba de bɛ wa dɔ de bɛ ka fara basigibaliya kan Mali dɔrɔn tɛ hali Mali ni Burkina jamana dancɛ la diɲɛ tɔnsoba ɲɛmaw fana y'a jira k'a fɔ kabini Faransi sɔrdasiw ani dunya sɔrdasiw minnu taara ka bɔ Mali kɔnɔ k'o kɛra sabu ye an ka jamana a ka gɛlɛyabaw sɔrɔ gɛlɛya min n'a kuma cayara bi kosɛbɛ o de kɛra sabu ye hali Mali ni Niger dancɛ la ko banbagaci marifatigiw ye se de sɔrɔ Mali kan nin ye Agence France Presse ka ɲɛfɔli ye o hukumu de kɔnɔ o kulu kelen groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM ko ninnu y'a jira k'a fɔ u tɛna foyi dogo bilen u ka laɲini ye min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o ye ka na Mali yɛrɛ faaba n'o ye Bamako ye ka n'o daminɛ
u ye nin lase in de kɛ kabini tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 10 k'u ye wulikajɔ dɔ de kɛ nin lase in kɔfɛ ko kabini tarata janvier kalo tile 10 n'aw hakili b'a la groupe de soutien à l'islam et aux musulmans u y'a jira k'a fɔ olu ye wulikajɔ min kɛ ka taa jijɛ ni gendarmew ka daga k'u gosi ani sebekɔrɔ ko laɲini wɛrɛ t'u la mali yɛrɛ faba kɔnɔ ko de y'u ka laɲini ye Al-Qaïda au Maghreb islamique AQMI ale fana ye nin kibaruya kelen dangɛnɛmaya k'a fɔ ale ka wulikajɔ ni a ka cɛsiriw bɛ ka kɛ sabu ye bi ka gɛrɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw de bɛ ka kɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye bi olu ka gɛrɛ mali yɛrɛ faba la ko n'i ye ninnu ka tiɲɛni walew lajɛ Kayi mara la ka taa Kulikoro mara la k'u bɛ ka tiɲɛniba de kɛ wa u y'a jira k'a fɔ an ka jamana gendarme kelen fana k'u y'o fa ani bolifɛnw caaman kɔni soɲana olu fɛ janvier kalo tile 2 olu de taara Kasela n'o ni Bamakɔ cɛ bɛ kilo 40 ɲɔgɔn bɔ bi an ka jamana ka kulu baarakɛbaw n'o ye protection de l'environnement et des eaux et forêts ko fali min kɛra k'olu ka cakɛla dɔ fara k'o ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw de ye AQMI n'o ye Al-Qaïda au Maghreb islamique k'u ye wulikajɔ wɛrɛ kɛ i n'a fɔ maraka kungo an ka jamana cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara ɲɛsilen don magwɛn ma k'u ye maa 3 de fa nin yɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ sapeur pompier maa 2 tun b'a la groupement Al-Qaïda au Maghreb islamique maaw y'a jira k'a fɔ juillet kalo tɛmɛnen k'u ye wulikajɔba de kɛ u ni Katiba Masina an ka jamana camancɛ yan fan fɛ ka maaw ka bolimafɛnw jeni hali an ka sɔrdasiw ka daga kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Kati yan n'an ko a ma ko kan Sunjata k'olu de nana ka na o sɔrdasi daga in gosi o yɔrɔ kofɔlen min ni Bamakɔ cɛ bɛ kilo 20 ɲɔgɔn bɔ an balimaw kunnafoni lasela min ye fasirili kɛ nin kibaruyaw la ale ko ninnu bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na n'u ye tiɲɛni wale min kɛ u bɛ bɔ k'o ɲɛfɔ ko nin bɛɛ de kan ka kɛ sabu ye an ka jamana marabaw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ninnu ka se ka fɛlɛ ka gwɛn ka bɔ an ka jamana duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ malidenw ka se ka lafiya ko a tɛ taa bɛɛ ni malidenw bɛɛ lajɛlen ma cɛsiri ni wulikajɔw kɛ ko hali Faransi jamana gwɛnni min kɛra ka bɔ Mali kɔnɔ i n'a fɔ opération Barkhane n'o tun ye Serval ye an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔden bɛ nin banbagaci marifatigi ninnu ka fɛlɛli la ka ɲɛsin Mali jamana ma a mana tigɛ da o da la anw ka sɔrdasiw kɔni bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw anw dalen don a la k'a fɔ an bɛna se sɔrɔ direction de relations publiques des armées olu tun ye Mali sɔrdasiw yɛrɛw ka wulikajɔ kibaruya dɔw ganse malidenw tulo kan yala Mali sɔrdasiw bɛ lahala jumɛn na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ dɔ lamɛn an ka sɔrdasiw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la minnu bɛ senna bi hali n'a y'a sɔrɔ Al-Qaïda au Maghreb islamique maaw bɛɛ ka kibaruyaw de ganse ka maaw lasiran ka maaw papa ko n'a kɛra duniya kɔnɔ k'u b'a jira k'a fɔ k'olu de y'o kɛ k'a sɔrɔ k'a bɛɛ tɛ u ka kɛlen ye a mana tigɛ da o da la an ka jamana sɔrdasiw kɔni bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na malidenw dalen don a la k'a fɔ don nataw la u na se sɔrɔ an ka sɔrdasiw yɛrɛw lamɛn a bɛ san 2 bɔ bi an kɔni n'an ye finitigilakaw ka kibaruya dilaw ye an b'a ɲini ka kalo kalo ka an ka kibaruya dilaw wele ka na donc ka na kibaruyaw daw tulo kɔrɔ mun ye armée ka bakulu ye minnu kɛ u ka taabolow la k'o se k'o di kibaruya dilaw ma n'an ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ bi na hali bi an ka finitigilakaw u bɛ ka gɛrɛntɛ siri jatigɛwale mɔgɔw la u bɛ ka gɛrɛntɛ sigi o la cogo bɛɛ la alors mais n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen ani ɲinɛ kalo ani bi kalo jan tɛmɛnen n'o octobre kalo ye ani novembre kalo an bɛ jateminɛ kɛla k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔw n'o ye an ka cɛmancɛ sigidaw ye u bɛ ka boli ka bɔ yen tellement que pression kɛl'u kan tellement que gɛlɛya dal'u kan u bɛ ka boli ka bɔ u bɛ ka taa sud la u bɛ ka taa un peu vers l'ouest o de b'a kɛ aw b'a mɛn Kayi région na Kayi sira kan u bɛ attaquew kɛla Sikaso Kucala Yoroso aw ye attaque dɔw fana mɛn yen kɔsa in na o bɛɛ bɛ faamu parce que gɛrɛntɛ de kɛl'u la cɛmancɛ région ninnu na donc u bɛ ka cari même u ka carili fana i bɛ taa sɔrɔ u tɛ cari kosɛbɛ
ou kelen moto kelen ou bien moto fla moto saba ou kacha ou déplacer de là parce que bibina à chaque fois que nous déplaçons là en masse tant que information de la femme ma ambe wuli kata nyini est-ce que mumbe ka fo tien do ni tien do fama ou be intervention ke avion bise kata comme avion fene bise kata mo flier ou bien duguma mo rebse ku kumbe chukomena o bara be de bolo dalendo 600 o de keleme kato bibina amse ka fo alhamdulillah akabusa maintenant jate meneke octobre kalola ani novembre kalo temenena amba e ka fo tieni doni donankuna tieni doni dona parce que octobre kalola alors fama ou ama gela basoro mouye bani anga côté là mouye desawe mouye moro ya anga côté là ne anya jate meneka octobre là vraiment fama ma bonanina mais ni mois de novembre là anga finitigi la ka kononton olu bonanu nina mais ne jatemena fene ko la ka foku bonanu nina ko kele de la ko terroriste attaquer hôtel parce que terroriste ka tabolo kele me mu sisa ou be ka fama ou éviter ou tesen ka foku be kele re dal ni fama ou directement mais ubita dugu jukoro mugu jugu de bla donc ambito tamaula parce que chaque fois que na fola ou be romuna bibina ambe wuli ka tu no fa donc ou be mugu jugu de bla sera là ambe te mesra munu fa donc pour que ka se ka anga moblu soro pour que vous se ka soro mais ka foko mogo nunu tanyalu ni na de kelere konona na non hôtel mais il faut considérer que même nous mugu jugu fa bla o fa kele tabolo do de donc mais ka foko uye marfa da do nyona ka kele ke non abe ambe ni ka kalo woro nyoko bosi san jatke wale mogo to ke quoi donc ça veut dire que pression buka nyebema anya jatemne ke fene ka fo ni ye bololota kuma chama me fo bololoka muye ka fo fama uni ou ka instructeur ou tala mogo binani kele mene dugu dola ne je pense tenengu yoro la fo dugu mako bouré ah douanza donc irisu dotala irisu kele ko moko bisaba kantre vraiment o ka bo akile mako mais bita soro moko bo partager ne jate menega a chemai hali ni ayer iya yer ni akala ibado ka fo tese ka ko aw goko irisu ni fama ododo irisu kele obise ka ta fama bisa malien bisaba ko kantige malien jole nyana togodi akabu akili makwa mais nantola ko lu partager amena ni ubeka laini munyini encore basoro parce que abe galonde ambeka puma fo chugumina ka information dauma ka kunafonu dauma jatige wale mo fene bo o baraw de la uya damina amena mais entre dangari kula nanga information mais ambeka mu kolosi ubeka adamne puraye mais ubeka adamne o kelente parce que deme baga fene bula donc ni akibara o chama abe galo et akibara te fo bololo kane en sora si nyamoko mawuli ka anyeni ka do hakili bala jumado ou bien sibirido imagine do fene bola ko dili enfant fait ko terroriste tala doka nyo balo tigele koko jeni mais akuma fala dron nyamoko ya nyeni ka do mais galon yo kuma de terroriste ko ni te jenini balo ko ni jenina mais balo jenina chogodi c'est que flado michigana do de ni sénégalais do blala nyona peut-être que yoro balo tike kuma nununa peut-être que michigana o bakangena o fane ba fo ko feni munumbetu lubita peut-être que olubitu ka bakang balo la donc ni e mo mi ka sumanta jona ibita soro bakang bita do atiki ka suma tikelena kada donc o kele de dona flakeni sénégalais donc o de ko fait
mɔgɔ détraqué a tigi n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc o de bɛ parti ninnu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o de taala ka taa don balo nin na sinon k'a fɔ terroriste y'a kɛ o tɛ tiɲɛ ye donc o ɲɔgɔnna camanw de bɛ yen mun bɛ maliyɛnw dusu kasi mun b'a kɛ maliyɛnw b'a fɔ ko non ko sécurité tɛ yen ou bien a bɛ fɔ ko oui les femmes montent en puissance mais nin filɛ n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana ka bon hali an ye image dɔw fana ye bɔlɔlɔ kan ko terroriste dɔw taara Bajangara yan fan fɛ ka taa population gɛn ka bɔ yen bon tout ça c'est pour mettre la population la pression sur la population mais n'a ye faamuyali kɛ faamaw tɛ se ka jɔ yɔrɔ bɛɛ la o dɔɔni de don mais à chaque fois que n'a fɔla terroriste bɛ nin yɔrɔ la o bu t'u nɔfɛ o kɔni an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ la o tun tɛ yen mais bi bi in na a tɛ fɔ terroriste filɛ yan ko faamaw tɛ wuli ka taa donc moi je pense que an ka ko ta hakili la jamana in ka bon finitigilakaw ka dɔgɔ et n'i ko ko moyen fana ka don convenablement finitigilakaw la pour que ka population ka sécurité assurée même à 75% i bɛ taa sɔrɔ bana yɔrɔ la santé yɔrɔ la état tɛna se ka fɛn kɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sira dilan na état tɛna se ka fɛn kɛ parce que a bɛɛ de bɛna don sécurité la donc a ma nɔgɔn il faut k'an k'o de faamu a bɛ taa dɔɔni de a bɛ fɔ cogo min na bana don ka di farikolo la n'a bɔli ye donc n'an b'o zana dɔn ka ban terrorisme in fana bɛ komi bana de a donna an na a bɛ san 10 bɔ a bɛ san 20 bɔ pour que a ka bɔ a bɛ bɔ dɔɔni de donc il faut que aw kibaruyadilaw k'o faamu il faut que aw fana a k'o de lase maliyɛnw tulo kan k'a fɔ faamaw kɔni an kɔni bɛ k'an seko kɛ an t'a fɔ bi in na ko alhamdulillah mais camanba kɛla o camanba in kɔnɔna na je pense que aw fana kibaruyadilaw aw sen b'o la parce que aw fana bɛ kibaruya ɲumanw di peut-être que hakilina minnu tun bɛ yen fɔlɔ an bɛ k'a constater bi in na bɔlɔlɔw kan arajosow kan vraiment hakilinaw yɛlɛmala les journalistes sensibilisent beaucoup la population et je pense qu'an man ka sɛgɛn o de la bi in na. An balimaw n'a fɔra Imam Mahmud Dicko i b'a fɔ alisilamɛya n'a fɔra Imam Mahmud Dicko i b'a fɔ a ka diinɛ walima i b'a fɔ jamana ma caman de bɛ Imam Mahmud Dicko kɔ bi dɔw ta ye jamana ko ye hakilina ni kungilenna min b'a la ani a yɛrɛ ka yeta fasoko la walima minnu bɛ yen ni olu ye diinɛmaw ye Imam Mahmud Dicko kɔni kɛra maa ye bi Mali kɔnɔ maa kanunenba don o tɛ bi ko ye kabini waati tɛmɛnenw na n'aw hakili b'a la kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paron na Mahmud Dicko ni furancɛ fanga ɲɛmaw a bɛ komi u ka ɲinifɛnw tɛ kelen ye u ka yetaw tɛ kelen ye a tun welela Magan jamana de fɛ Magan jamana yɛrɛ u ka diinɛ jɛturaw ka tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ yen n'an ko a ma ko Ligue mondiale islamique o Ligue mondiale islamique min kabini a ju jɔna duniya kɔnɔ nin bɛna kɛ an ka jamanaden maa filanan de sugantili ye nin kulu in kɔnɔ Imam Mahmud Dicko de welela Magan jamana ɲɛmaw ani Magan jamana yɛrɛ diinɛ kulu ɲɛmaw fɛ ka taa wasa kɛnɛ kan a n'a ka denbaya maa 10 ɲɔgɔn kɔni taara fo ka se terilaka dɔw ma ninnu ye tali min kɛ Imam Mahmud Dicko kɔni sugantira ka kɛ membre permanent de la Ligue islamique mondiale o waleɲuman dɔ min kɛra malidenw de y'a laɲini k'a fɔ u bɛ taa Imam Mahmud Dicko kunbɛn Bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ kan nin hakilina in taara waati min na Imam Mahmud Dicko yɛrɛ a dɛmɛkulu a n'a ka magwɛnbaw fɛ ka taa a kunbɛn ka sɛnsɛn ka taa ka denbaya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin den ma taa wɔyɔ kɔ an ka jamana lakanabaw polisilakaw fo ka se garde national ninnu bɔra ka caya Bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Dicko nɔfɛmaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamaba de tun bɔra Bamakɔ sibiri tɛmɛnen ko ninnu ni toli man ka Bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ kan u kɔni ye maaw gwɛn fo ka taa fori an ka jamana yɛrɛ a bolola baara ani seko ni dɔnko tigilamaw ka lajɛw bɛ kɛ bon min kɔnɔ sigida 6nan na hali julaw ka ɲɔgɔn kunbɛn tulonw n'an ko a ma ko febac o febac bɛ kɛ yɔrɔ min na ni ko i bɔ ni Bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ lajɛ bi a bɛ taa fo kilomɛtiri 3 ɲɔgɔn na nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye Mali jamana kɔnɔ maaw ka wulikajɔ ni magwɛnw kɔfɛ ka taa dɛmɛ ni wulikajɔ don maa min bɔra jamana kɔ kan ni jɔnjɔn ye ko sonaladonbaw gwɛn
an ka dɔɔni na Mali kɔnɔ yan nin kɔni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka se ka bɔ nin ko in joona min kɛra Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ kan kunungo an yɛrɛw tun bɛ kɛnɛ kan yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnli kɛ wa nin ko in kɛra cogo di o seereya dɔw filɛ Imam Mamudu Diko yɛrɛ a nɔfɛmaw ani a terilakaw caman de bɔra ani kanuɲɔgɔnw hali alisilamɛ kulu maaw bɔra ka caya u kɔni ye degun sɔrɔ o degun dɔ de kɛra sabu ye gazi kunaw kɔni fili la nin kɛnɛ de ka an ka jamana lakanabaaw kɔni ye gaziw de fili maaw kan a kuma cayara kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ kan anw yɛrɛw tun bɛ radio Bɛnkuma tɔgɔ la an ye seereya dɔw sɔrɔ o seereyaw filɛ bon nin kɛnɛ ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ɲɛna ni sunbala jara u kana ɲina nɛrɛbɔla kɔ jamana in cɛkɔrɔba in y'a seko bɛɛ kɛ jamana in jɔli nɔfɛ donc n'a bonyana bonya in ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bonya de ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka bonya ye donc u ka a to an ka kunbɛn hɛrɛ ni badɛ la donc ka taa bila ka so o de bɛ ne fɛ ka kuma inshallah an bɛ sa ne tɔgɔ ye Mohamed Jakite kuma bɛ ne fɛ k'a fɔ assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ ala fo o kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ ala kɛla ka sallallahu alaihi wasallam an bɛ silama bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ komi an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ b'an bilasira ko an ka sabari ko dan tɛ sabari la bon halisa an sabarila an taara fɔ aéroport kɔnɔ o y'an gɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ don mobili min kɔnɔ o y'a labɔ ko ka bɔ mobili foyi ma don aéroport kɔnɔ ko k'a bɛɛ labɔ o bɛɛ an sabarila an nana yɔrɔ nin na yan place nin na ko an ka bɔ yen ko an ka taa so halisa o bɛɛ an sabarilen don an kɔni an b'an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an b'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ an b'u kɔ sini an tɛna o dɔgɔya mais o fana ka sabari o ka an jɔ yɔrɔ di an ma jamana ko la an bɛɛ kelen mɔrifa tira an nɔfɛ misiri nin n'a ye cɛkɔrɔba kelen min nɔfɛ jamana gɛrɛw bonya n'a fɔra ko an tɛ se ka o bonya jamana nin kɔnɔna na vraiment o ye dɔyɛma le Mali ma n'o b'o yɛrɛ kalama mais an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakilima di an n'o ma ala k'an bɛn sababa ma salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdoulaye Banu jadon kɔni an nana sɔrɔ kuma ferekelen don mais a ma diya ye bi a ma diya hali sini mais a man ka interdit mɔgɔ ka taa kunbɛn quoi a ma diya ye hali dɔɔni ma diya hali dɔɔni hali sini ayiwa ala k'an bɛn sababa ma an bɛ min fɔ yɔrɔ la dɔrɔn an kɔni t'a dɔn min bɛ k'u bila ka mɔgɔw sama ka u mabɔ yɔrɔ ninnu na ka taa an kɔni t'a dɔn fɛn min don n'u ka laɲini ye sécurité de an b'a f'u ye k'a fɔ anw yɛrɛ kan k'u dɛmɛ ka ko yɛrɛ sécuriser bon an bɛ min fana fɔ ka far'o kan an bɛ kana Diko kunbɛn bɛɛ bɛ Diko dɔn jamana in kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ surtout a bɛ kana na cogo min na bi ni na tugu kura de ni bonya dɔ de ani karama dɔ ala y'o di jamana ma donc jamana yɛrɛ de kan ka na kunbɛn ka cortège kɛ n'u ka faama mobile ye an bɛ tugu ko an bɛ taa ne yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ o de kan ka kɛ mais Allahul musta'an an kɔni bɛ an ka ko kɛ basigi ni hakilisigi kɔnɔ wa ni ala sɔnna imamu fana kunbɛli danfɛn tɛ se ka bali ala ye fɛn bɛɛ latigɛ mɔgɔ si se ko t'a la donc an nana ka na kunbɛn ka d'a kan jɔyɔrɔba dɔ dira Mali ma n'ale ka sira ye n'ale tɔgɔ ye jamana ma diɲɛ jɛkuluba fila bɛ yen a fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye jɛkuluba dɔ bɛ yen min bɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɔnba Mamudu Diko a nomera k'a kɛ o membre dɔ ye a filanan tɔnba wɛrɛ min bɛ yen tɔnba min n'a bɛ fɔ a ma ko hay'atu kibarul ulama diɲɛ dɔnnibagaw belebele olu ka tɔnba a kɛra o tɔn fana membre ye maliyɛn don donc o tɔnɔ bɛ segin ka na maliden bɛɛ de ma a yɛrɛ y'o de fɔ fana a y'o de fɔ ale ka ko tɛ nin ye Mali ka ko de ye n'a b'o cogo la tiɲɛni yɛrɛ la ne ka faamuya la président n terikɛ a kan ka fara ale yɛrɛ kan ka na yan ne yɛrɛ ka faamuya la quoi mais a bɛ faamuya o ye kuma na cogo ye Hashim Koyita o ye kuma na cogo ye olu ka kow ka ca jamana Mali de y'a tɔgɔ duman sɔrɔ et puis jamana karamɔgɔ gansan fana tɛ ko karamɔgɔba don a dɔnnen don jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la mais alhamdulillah au moins an b'a jigiya inshallah o fana bɛ n'u ka nisɔndiya yira la an b'u jigi inshallah ala k'an bɛn sababa ma maa si kana dimi bɛɛ lajɛlen ka a baara kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ n'ala sɔnna a bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ wɔyɔ ma k'a la foyi ma k'a la wa ne ye kunkɔrɔta ye ma fɔli ma jamana kɔnɔ o ye Hashim yɛrɛ de ye ni ala sɔnna ka d'a kan a ka jamana kɔnɔ den dɔ de ye nin tɔgɔba in ta ka di Mali ma lillahi alhamdu wal minna a bɛnna ale ka wagati yɛrɛ fana ma alhamdulillah nin bɛ tɔgɔdiya dɔ ye an bɛ ala deli hali bi ala k'an bɛn sababa ma ala k'an bɛn sababa ma ya rabbal alamin Abubakar Traoré hakilina jumɛn b'i la bon an bɛ ala tanu ka seli ala kira ka kisi ni nɛɛma b'a kan ka aw fo aw ka nani na ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo i ka cɛsiri ani ka jija la ka aw fo aw ka dusuma kasi la ne ye club soutien Imam Mamudu Diko comme ne premier vice président ye ne ye nin baara in na ne bɛ accueil fana kɔnɔ anw minnu kan ka taa kunbɛn yɛrɛ aéroport la o ko anw si kana don a ma diga an na k'a sababu kɛ imamu bɛ kuma minnu fɔ an ye o dɔ de ye bi faso kanu n'a b'i la maa minnu bɛ yen ko tɔɔrɔ ni hɛn de b'olu dusukun na olu de bɛ bila aw la sinon imamu ma foyi fɔ an ka sabali a ma foyi fɔ an ka faso kanu a ma foyi fɔ an ka kɛ ala fɛ an ka kɛ danbew fɛ an ka kɛ an ka jamana fɛ la foi la paix
patrie et le peuple. Donc an tɛ foyi nɔfɛ ni ala ko tɛ. An ye nin min ye a digira an na mais an y'a ta ni ala ye. Parce que imam ko a ma ni ko gɛlɛyara cogo cogo a ye sabali. O ye alakira kisi nɛɛma b'a kan o ka mankutu ɲumanba dɔ de ye. Ko o ko bɛ yen ni sabali la i k'a dɔn k'a fɔ sabali kɔ o hɛrɛ i b'o de sɔrɔ. Kelen filanan maa minnu bɛ ka anw bali nin na o maa ninnu kan ka kɛ anw fara anw ka de ka nin kɛnɛ in labɛn. Diɲɛ bɛɛ organisation mondiale de l'islam diɲɛ bɛɛ golo finman ka don a bureau la ka kɛ i b'a fɔ ko membre yɛrɛ membre permanent parce que membre permanent filɛ mɔgɔ caman t'a faamu Ligue islamique du monde ni président kelen de b'a la président kɔfɛ tous les autres membres bɛɛ ye membre permanent de donc ni i donna o kɔnɔna na o ye a bɛ hakili to n bɛna misaliya min ta o bɛ n'a fɔ balontan na tasi c'est à dire n'i donna tasi kɔnɔ balontan na dɔrɔn diɲɛ bɛɛ yɔrɔ maliyɛn ma deli ka don o la o an kan ka nisɔndiya de nin ye coupe du monde de talen Mali bolo nin y'an ye ka diɲɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ ala ni silamɛya tɔgɔ la. I ka cɛsiri t'a kɛ i ka c'est à dire i t'i k'a fɔ mɔgɔ dɔ de y'i yira ou bien e yɛrɛ de k'a laɲini o t'i don a kɔnɔ donc vraiment ni Mali ye nin jɔyɔrɔ sɔrɔ Afrique de l'Ouest de kan ka content nin de ye walayi ni ne ye faama ye an ka faamaw de kan ka wele bila maliyɛnw bɛɛ ma ka lettre de sɛbɛn kɛ Imam Mahmud Diko k'a féliciter kelen imam ko nin jɔyɔrɔ min dira ale ma ale y'a di an fa Buye tɔgɔ la a y'a di Ashraful Shurafa tɔgɔ la fo ɲɔrɔ a y'a di Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ u la cɛkɔrɔba de Buye Haidara ye a ye jɔyɔrɔ in di Buye Haidara tɔgɔ la k'a di Haut Conseil islamique ɲɛmaaba Cheikh Ousmane Madan Haidara k'a di olu tɔgɔ la an y'a ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye lettre de félicitation de ci Imam Mahmud Diko ma Amadu Dunga min ye communicateur a ye kibaruya bila an y'a mɛn a ko munna aw yɛrɛ tɛna fara olu kan sa jamana kan ka lettre de félicitation de ci nin ko in na o a ma kɛ ko dogolen tɛ o donc vraiment an bɛ min ɲini u fɛ u ka sabali an yɛrɛ min nana imamu kunbɛn an ka sabali k'a dɔn nin fana ye ala ka lajarabi dɔ de ye u ye min fɔ an k'u bonya ka da o niveau la an kana gidɔrɔn occuper an kana mankan caman kɛ an k'a dɔn ko an ka imam bonyana ala ko de la an fana bɛ imam fɛ ala ko de la Imam Mahmud Diko ala jɔn de don wa Imam Mahmud Diko an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah fo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ aljinɛ firidausi kɔnɔ an bɛ aw fo aw ka laseli la mɔgɔ mɔgɔ nana u bɛ ka tile muɲu ala ka tile muɲu k'a bɛɛ ye baraji ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ na yan nɔ u bɛ ka tɔɔrɔ min kuɲu ala k'a ko bɛɛ ye baraji ye ala ka jamana ɲɛma jɔ wallahi anw tɛ jamana in ɲagami baw bɛ yen u bɛna u sɔrɔ ka sɔrɔ anw tɛ mais an ka ala deli to ye an bɛ min ɲini u fɛ olu ka sabali olu yɛrɛ k'u ko to bonya kɔnɔ ni ala sɔnna ma an fana tɛ tɔɔrɔ lase u ma hakɛto bɛ kuma na sɔli ala rasul alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada ka sababu kɛ comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an ye mɔgɔw wele ka sababu kɛ ko jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko Ligue islamique mondiale olu ye bonya ta ka di an ka seku ma Imam Mahmud Diko ka honorer ka don u ka bureau exécutif kɔnɔ ka tila ka don u ka bureau ulamaw kɔnɔ ayi Mali yɛrɛ tɔgɔ la silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya n'a ye surtout an maliyɛnw mais bi à notre grande surprise an nana aéroport la k'an bɛna cɛkɔrɔba kunbɛn an ye disposition façon bɛɛ ta pour que mɔgɔw kana taa aéroport kɔnɔ u ka to sirada la lakana tigilamɔgɔw nana ka taara ma k'u b'a ɲini an fɛ k'an ka bɔ yan nɔ k'u tɛ fɛ attrouplement ka kɛ yan nɔ donc an y'a yir'u la k'a fɔ vraiment o fɛnɛ o ka gɛlɛn ko non k'an ka taa so olu yɛrɛ b'a sɛnsɛn ka taa n'a ye donc k'an ka taa so voilà k'olu yɛrɛ b'a sɛnsɛn ka taa n'a ye bon u ka kumaw bɛ ka ɲɔgɔn jɛ quoi lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko non k'an kana kɛ bras de fer ye ko bras de fer tɛ k'an bɛna jɔ ko i n'a fɔ bras de fer c'est là où moi je dis que non en ce moment il y a autre chose n'i ko k'an ka taa jamana yɛrɛ bɛ cogo min na sisan insécurité bɛ yen an bɛ se k'o faamu mais k'a fɔ k'an nana imam kunbɛn ko bras de fer tɛ dɛ il faut qu'on se dise la vérité on est tous maliens voilà donc si tu vois qu'on vient ici k'a fɔ k'an bɛna kunbɛn quelque part hali n'anw ma sariya kalan an b'a dɔn c'est de notre droit an ma attrouplement kɛ an ka mɔgɔw ka jɔ sirada de la n'a tɛmɛna dɔrɔn u ka tugu an kɔ an ka taa bila so bon à notre grande surprise an ɲɛ b'a la olu yɛrɛ kɔni c'est comme si fɛn wɛrɛ de b'an n'u cɛ k'an ka bɔ yan fɛnɛ mais o fana dama tɛmɛ an aéroport cɛ bɛ kilo joli bɔ sisan e yɛrɛ bolo bon a kan ka kilo 3 ou 4 bɔ dɛ plus de 4 kilomètres inchallah hakilina mɛnɛ na an nana an ka karamɔgɔ de nɔfɛ an nakun ti dɔwɛrɛ quoi ninnu tɛ dɔwɛrɛ de mun de la an tɛ se k'u féliciter an tɛ n'an ka karamɔgɔ kunbɛn mun na an tɛ dɔgɔyalima kɛ o an tɛ foyi la an ka karamɔgɔ y'an ɲɛ la an ka taga so kuma banna donc mun tɛ dɔwɛrɛ an nakun ye k'an ka seku n'an ka amiru ke kunbɛn a bɔra Saudiya la bonya min kɛra ye k'a kunbɛn k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in yɛrɛwoloden de don mɔgɔba de don an ka autorité morale de don an ɲɛmɔgɔ de don o kunbɛnni o tɛ se ka kɛ basi ye an ma basi o la an ma muru ta an ma marifa ta an ma bere ta an ma gabakurun ta donc an nana an ka amiri de kunbɛn
k'a yira la bonya min kɛra ye an b'a kunbɛn a bisimila a marahaba n'an ka autorité ko o tɛ kɛ munna o tɛ kɛ munna o tɛ kɛ concert-kɛlaw artistes n'u nana u ka fanu minnu kunbɛn o bi mun de la mun de bɛ yen mun de b'o ko kɔrɔ mun de b'o ko juru kɔrɔ an ma se k'o de faamuya. kunbɛnnikɛlaw de ka bon wa autorité de ka ca wa polisiw gendarmew gardiw vraiment a ko kɔni fanga bonyana an bɛ yɔrɔ min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la siraw tɛ sela ka sɔrɔ la vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment a ko kɛlen bɛ marche populaire de ye tellement jama bɔra cortège yɛrɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ la koyi a kɛlen bɛ marche de koyi vraiment a y'a lajɛ dɛ ma min kun bɛ jama appel mondial ka membre permanent jɔnjɔn ntali fɛ vraiment aw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ silamɛw la an ɲɛ bɛ maliyɛnw na an ɲɛ bɛ jamanadenw na vraiment aéroport ni fɛn bɛɛ ki cɛla an bɛ fɛn fɛn miniti 30 ye an dɛsɛlen ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ki dala fɛ tellement kunbɛnnikɛlaw bɔra maliyɛnw bɔra cogo min an ka ca ni miniti 30 ye an bɛ yɔrɔ min vraiment Imam Diko nana hakilina jumɛn b'i la? sera Bamakɔ an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen nin ye silamɛya trophée de ye ni trophée ye maliyɛn bɛɛ de ta ye farafinna bɛɛ donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ka dugawu kɛ imam ye ala ka mɛn an kɔrɔ ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an b'a kɔ fo saya ni ala sɔnna a ma an jɔlen bɛ to fana fo ka mun kɛ vraiment an b'i fo ni ce ani cɛ ka wulikajɔ la cɛkɔrɔba bɛ kasi la hakilina jumɛn b'i la diɲɛ ma ɲɛ b'i la hakilina jumɛn b'i la ka silamɛya la goso de tɔɔrɔ an balimaw cɛkɔrɔba bɛ kasi la sabali ka silamɛya la goso de tɔɔrɔ ka silamɛya la goso de tɔɔrɔ an tun bɛ aéroport la sisan aw yɛrɛ bɔra ka ye mais an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ an ni taali man kan aéroport international la an bɔra aéroport la ka na fo Febagda la à peu près plus de 2-3 kilomètres u bɛ ka mɔgɔw gɛn ko imam man kan ka kunbɛn mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɔlen don bi sécurité kɔnɔna la bi c'est plus de 3000 éléments a bɛ se ka kɛ cogo di nin bɛ faamu cogo di an taara ka taa kunbɛli kɛ aéroport la vous avez repoussé les gens on est venu jusque Parkida la plus de 3 kilomètres an tɛ jɔ yan fana mais an bɛ taa min maliyɛnw aw yɛrɛ ka kɛ nin ko seere ye donc à l'occasion kɛ an b'a fɔ aw ye anw mana kɛlɛ kama an mana wɔyɔ kama an mana foyi kama an nana Diko kunbɛn de donc Diko kunbɛli tɛ se ka kɛ péché wɛrɛ ye jamana kɔnɔ aw ko an kana sariya sɔsɔ aw ko an ka sariya bonya an ka lakanabagaw bonya donc ni bonya bɛ ka kɛ o bonya kɔfɛ an t'a dɔn mun fana bɛ nin kɔfɛ dɛ maintenant u bɛ fɛ k'an gɛn fo an ka taa fo Diko fɛ yen an kana ye Bamakɔ yɛrɛ bilen on est citoyen malien on a le droit le plein droit kana mɔgɔ kunbɛn aéroport la bɛɛ bɛ t'i ka mɔgɔ kunbɛn aéroport la bɛɛ bɛ t'i ka mɔgɔ kunbɛn aéroport la o ma daminɛ bi ni jama ka ca s'il faut bannir l'attroupement oui on est d'accord avec l'autorité mais a tɛ se k'an bɔ aéroport la ka tila k'an gɛn ka bɔ commune 6 kɔnɔ yan o tɛ se ka kɛ o yan ye Febagda de ye ceux qui connaissent mɔgɔ minnu bɛ aéroport dɔn maliyɛnw Febagda ni aéroport la a bɛ 3 kilomètres bɔ mɔgɔ min bɛ yan ninnu bɛ se ka mun de kɛ aéroport la donc laɲini wɛrɛ t'a kɔ dɛ manja min bɛ Diko kan tɔgɔ min b'a la jamana kɔnɔ a ye jɔnjɔn min sɔrɔ pour que o jɔnjɔn kana fêter wa a bɛ kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a ye maliyɛn bɛɛ b'a ye ils sont en train d'empêcher les gens kana Diko kunbɛn l'acquis de Diko hali n'a ma kunbɛn ala bɛ Diko kunbɛn parce que a bɛ ka ala ka ko de kɛ a bɛ ka ala ka tagabolo de fɔ donc u bɛ k'an tɔɔrɔ on n'est pas d'accord avec la décision aw y'an bɔ aéroport la an sɔnna an tɛ sariya sɔsɔ an tɛ jamana sariya sɔsɔ on a le droit ka jamana sariya bonya mais a bɛ ka taa cogo min na vraiment a bɛ ka dama tɛmɛ donc an b'a ɲini an ka autorités fɛ n'a tɛmɛna nin kan anw bɛ taa so ka ja ka Diko kunbɛli t'olu yɛrɛ bolo quoi donc on va pas faire front à l'autorité o t'anw ka baara ye nous sommes des légalistes nous sommes des républicains et on a droit aussi au respect parce que anw ka jamana de fana don n'an nana k'an bɛ mɔgɔ kunbɛn u ka to an ka Diko kunbɛn bonya kɔnɔ nin tɛ Diko kunbɛn ko fɔlɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ jamana bɛ lahala min na aw bɛɛ b'a dɔn donc mɔgɔ min bɛ Diko ka so o ka ca ni minnu bɛ aéroport la yan nɔ donc il faut que les gens sachent que on a voulu que jama tɔ ka to so jama dɔ ka na aéroport la pankurutigi kɛnɛ kan mais ni autorité yɛrɛ tɛ fɛ ka Diko nɔfɛ mɔgɔ ye il suffit d'être un partisan de Diko pour que k'i gɛn ka bɔ Bamakɔ bi mais an bɛ taa min an bɛ taa n komi ka taa n ja min qu'on se dise la vérité makan jamana tɛ se ka mɔgɔ bonya kan k'o dɔgɔya o tɛ se ka kɛ o donc anw tɛ jamana faamaw juguya la u ka to an ka baara kɛ an tɛ mɔgɔ si contre la donc ni commissaire ko a ma k'a ye consigne de sɔrɔ u y'a wele ko attroupement ka dabila ni attroupement ka dabila n'u tun y'a lettre ci ka ci an ma yanni bi an tun tɛ jama fara ɲɔgɔn kan an tɛ bɔ parce que an bɛ sariya kɔ an b'an ka jamana autorité kɔ mais k'an gɛn i b'a fɔ an ye suɲɛni kɛ vraiment a dama tɛmɛna donc maliyɛnw an sera yɔrɔ min na sisan comme vous le savez très bien tous yan ye Febagda de ye Febagda n'i ko k'i bɛ bɔ Febagda la ka taa aéroport la c'est plus de 3 kilomètres mobilitigiw a y'a kilomètre aw ka mobili la an bɛ ka gɛn ko hali an tɛ jɔ Febagda la après Febagda an bɛ taa Kalaban Derutu la n'an bɔra an bɛ taa Musagarika hôtel la après an bɛ taa fo Pɔnkura la Pont Fad la Bamakɔ ma ban wa donc u ka to an ka Diko kunbɛn makan jamana y'a bonya anw fana bɛ fɛ k'a bonya de donc dɔwɛrɛ tɛ ŋaniya yira dɔrɔn don k'an ɲɛsin an tɛ polisi contre la an tɛ garde contre
la mais effectif min bolen do bi wallahi ni mo ma effectif tse ka fo ka sa dana ambe sariya bonya et puis anye jamana de nya manga impôt sara amanga taxi sara qu'on nous laisse au moins sanga kramo kumbe donc na soro kramo wala de frère tuer ni c'est soro ambe boka demain au nom de l'islam ambe kelem na ambe ala ka ko de la cause de Dieu la cause de l'islam donc au kato diko na bonya na dien fait en fona ka bonya dien tse ka diko bonya ka wa doya tse ka kew nan tora sobi ala rebe jigi awna an tse ka to so on se dise la vérité donc encore là donc la décision on n'est pas d'accord quand l'autorité parle ils disent que autorité mana boka ko be mun fanye ko jamana be la alamina miso RTM makewa jamana do maboa miso RTM jama guntewa jama beta miso RTM na jama tena digo kumero la il y a deux Maliens nous sommes dans deux républiques comme ça que trop dit ni anga jamana dine mo boyate autorité ro la amu bunya nous on a du respect envers nous anga jamana dine mo bunya et puis amu kofna nous on suppose que comme ikera manga ke aéroport ko nanga me boy mais en dehors de l'aéroport international mais mun de fait bag là mais anana foya parce que andalen do anga nyemo la anyu bunya mais yamfana kanga boya nambora ameta mi otep mako ere bania walma uka fodro ko il est interdit kanga boka digo kumbe no krasa kuma warabe fo mun tekle donc ni le tundo ambalmau nintunye imam Mahmoud Diko nofe mau ani akumbe bauye bamako pangulu jigi kneka uye deku min soro golea min yu soro ani uye toro min soro unye foli do de tunye ninye nimbede kofe anka jamana kibra lasela krenkrene dobe nankwa mako bubula funa nana boka nye foli ke ukorofo no sharia ufle ne bora digo pe sisan na bora kuma jama min bora kata digo kuma ata kalama ama fai ayi kalinya wallahi ata kalama ama fai abole na ayi jamae minun ku ba fe utara kuma problème ni fo kata gazi flip bola awre de bakala hari minun te digo fe ulaba mena parce que malien te injustice fe digo nana ayi mugo tu kata kuma minun ku ba fe abana problème be yoro juma digo se vola de blave kumea se ndo ina antara kume mangangera la amata kasoa digo yemo ko kale jamana la wulia mais tellement we kanga kurun bo bini gazi tu do bana sisa ube gazi tu ngadigo resula au tu mena ke chukuri au ta wakili fanga tiketane mo babo ne digo gazi na mene be kanga usuteni o nete kanga solo usuteni kuma te kuma simima ngakadinya me kata bimo ko ka be bo yemfe kana ko autorisation be bo mo ko be ni bo dugula uteka meeting la boy ka sense ka saka so gazi de befi akali re tundeni kalama abe wo pete semasi ko aka hari wo communique ata kalama afora esisa wallahi kata kalama ibano na be mingo na teacher ulao iko be islam manya et puis aposo min sura ari duko esamu wange ai min sura teno soro membre permanent de Ligue mondiale islamique frafin fladron ne bala le ni Mauritanie de duna be awa fo wari ko bala sita be wari dinga ere le kono maka jamana ko le wari dinga le ama fo ko wari de tigarala ya ko sora zuwe wari tigala ko segene bala ni ko kibe doka yelen fakala be doka yelen mene diko na da kande do faka sa ala ya damin kama boke fanga tise ko bali fo tise ko bali fanga tise de pasa ala dia blanina do ayi tetui dine mo bebe kuma dine mo beka mo bisiga me diko ta problème be yoro juma sisa na kuma na yer kileni ko de kuma akata kalama foi wallahi kata kalama kadi bola bi ngono la nyebe mo gola bo minu nana kumba bora ku kume asira yoro la wi gasi flip mo ko kanere yai ne tunte me nya puto na fone rajanu nu betume doere be akan sisilo no ture club de soutien o bananendo adalendo akaminendo katamba kumbe o problème be bi o be auta fera ka balo jamana na o be auta fere de kadikoi no wai mo foile awai awbaye awadigo datse ka bo malikola parce maude tara pour ka blunye ka fanga bi digo datse ka bo malikola aw kana wire segola gouvernement citise ko bali mo tien fawi aw tika pasaw de serama
ma fo sɔrɔdasiw aw de sera ma mais yɛrɛ e ni ala cɛ nin ka kan ka kɛ Diko la yɛrɛ ka Sokɛ ninnu to ye yɛrɛ ka lajɛ e ni ala cɛ maa kan ka tugu ninnu kɔ e ni ala cɛ ka taa cɛkɔrɔba labɔ aw tɛ s'a ma aw t'a fo aw tɛ kuma a fɛ o bɛɛ ka ɲi mais a bɛ bɔ dugu la on est dans un pays démocratique ka bɔ yen ka taa gazi fili mɔgɔw kan ko parce que Diko ko y'a dan ye maa ka sabali dɛ maa t'i se bɛɛ kɛ dɛ maa t'i se bɛɛ kɛ dɛ ne b'aw la di parce que aw nin ye ne ye Hasimi aw ye erreur u ye erreur ba de ne t'a dɔn décision mais nin ye erreur ba de mais cɛ bɛ bɔ ka taa ka so ma aw taara kunbɛn o problème bɛ yɔrɔ jumɛn ka taa ka gazi fili fo mɔgɔw dɔw ka bana n'a fɔra ka bana gazi ye dɔw bolo u tɛ se ka kuma Ture belebele yɛrɛ kan bɛɛ minɛlen don ni sera nin na a dɔw ma aw ye min fɔ Ala ye tiɲɛ ye k'aw fɔri Diko ye dɛ ne dara kuma in na bi de parce que ne ma nin ye quoi ne ma taa aéroport la mais y'a image ye n taalen u y'a image yira n na ni cɛkɔrɔba san 70 a bɛna don la ka taa gazi fili ko parce que a nana ka bɔ dugu la ko bali mun na aw tɛ sabali fanga tɛ mɔgɔ ta ye dɛ fanga ye Ala ta de fanga ye Ala ta de dɛ a ye sabali an ye Cɛkɔrɔ tile ye yan ka Kisima Dukɔra tile ye yan ka Musa tile ye yan ka Moribo tile o y'a sɔrɔ miliciens ni brigade militaire b'u 12 la aw tɛ sabali a ye mɔgɔw to yen ni maaw ma se fanga ma ou bien u ma fɔ u bɛ fanga dafiri anw yɛrɛ tɛ na jɛnɛ mais ka manifestation kɛ dɔrɔn an ka leader nana an bɛ taa bila kɛlɛ bɛ yɔrɔ jumɛn sisan ne t'a dɔn mɔgɔ min ye nin kɛ bi quoi a ka bon ne hakili ma a dɔn a bɔra Diko ko la ko wɛrɛ de bɛ yen mun de bɛ yen ma b'a fɔ ne yɛrɛ Diko n'a u man di mais e b'u kɔ n ko wɛ ne ta ye faso ko de mais injustice ne tɛ tugu o kɔ dɛ Diko m'a dɔn fiɲɛ wulila yɛrɛ parce que Ala ye kɔnɔ min da k'a bɛ kule o bɛ kule Ala ye kɔnɔ min da k'a bɛ kule o bɛ kule donc a ye sabali jamana in ka basigi o de ka d'an bɛɛ ye ne tɛ Diko ka dépense dɛ parce que ne ta ka semence la ne tɛ foyi la a ne jɛra Maliko de la mais a ye sabali a ye Diko ye k'a to yen a dabɔra fɛn bɛɛ la a y'a to yen a ma fɔ ma a ka taa kunbɛn communiqué min kɛra Diko t'a kalama ka na dɔrɔn ka taa natɔ ka taa gazi fili mɔgɔw kan ko pour mɔgɔw kana dɔn ko mɔgɔ b'a kɔ ou bien parce que nin kɛkun ye o de ye o an b'a fɔ a bɛ taa u b'a sɛnɛ ka taa ka so a banna problème bɛ yɔrɔ mais don min a bɛ na don min n'an taara kunbɛn o don a n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ o don aw m'o bali kɔni Diko ka naba min kɛra fo jama bɔra o don aw m'o bali dɛ an y'a sɛnsɛn fo Badalabugu f'a ka yɔrɔ la o don aw m'o bali parce que o don a n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi de aw b'a fɔ ko peut-être a n'aw tɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ mɔgɔw bila aw ka lafiya jamana bɛ basigi tuma min a bɛ wuli ka ma mais ni Diko fana ka mɔgɔw wulila de ka mankan kɛ aw bɛ na mun de fɔ aw tɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ kisi nin ko façon ninnu ma Diko se ka foyi kɛ jamana in na bi Diko tɛ mɔgɔ ye k'a b'a ka jamana dafiri aw k'a ka daba la an y'a la don misiri kɔnɔ ka da sɔgɔda la k'a ka dabɔ fɛn bɛɛ la mais a natɔ fana maaw taara kunbɛn aw ko k'o fana tɛ kɛ gazi bɛ fili fɛn bɛɛ bɛ fili mais c'est grave donc président ne b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye nin de don donc Ala ka jamana basigi Ala ka jamana mɛn ka kɛ Ala ka jamana fanga ɲɛ Hasimiw bolo Ala ka tɔgɔ diman f'u ye mais injustice bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala tɛ yen u k'u hakili t'o la injustice bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala tɛ yen o ka bon ni yan ye o ka bon ni aw tun b'a fɛ ka min k'a ye membre permanent de Ligue mondiale islamique dans le monde a bɛ ban o wari dun na président ne yɛrɛ bɛ taa $1,000,000 ta ka na don min da min kama a bɛ ko fura t'o la donc k'aw fo ka barika da k'aw ye président nin de tun bɛ n bolo k'a fɔ adamadenw ye Ala ka jamana basigi. An balimaw nin tun ye Bubula ye a ye min fɔ n ma da la k'a fɔ anw na se ka laseli kɛ ka tɛmɛ nin kan ni Imam Mahamud Diko kɔniyara maa dɔw fɛ ko nafoloko de tun b'a la o de y'a to fanga o fanga n'a sigira Mali kɔnɔ ni fanga min t'a hakilina ye k'a b'o fanga in bin ka bɔ yen a sugantili min filɛ nin Ligue mondiale islamique tɔndenya la ni nafoloko don yala Imam Mahamud Diko bɛna hami bilen ni nafoloko ye wa a mana tigɛ da o da la ne dalen don a la k'a fɔ Diko limaniya min b'a la faamuya min b'a la jamana in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ jamana marabaaw tun b'a lamɛn ko caman kɔni bɛ ka kɛ bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ma da la k'a fɔ jamana in tun na ye o kɛnɛ kan
nin bɛɛ de kɔfɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ye imam Mahmud Diko sɔrɔ sibiri tɛmɛnen waati min na a tun y'a laɲini ka bɔ Bamakɔ pankulujigi kɛnɛ kan ka taa ka denbaya la kunbɛli jama min n'a y'u kunbɛn gazi de kɔni filila lakanabaw fɛ a selen a jabala la an ka jamana diinɛmaw i n'a fɔ imam Abdoulaye Koyita ale fana tun bɛ kɛnɛ kan imam Mahmud Diko ka denbaya la fo ka se kunungo anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'o bɛnna kari janvier kalo tile 15 Shuala Bayaya Haidara ale fana ye diinɛ lasela ye Mali kɔnɔ a n'a nɔfɛmaw tun ye wulikajɔ kɛ ka taa imam Mahmud Diko ka so ninnu ta kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min ye alisilamɛw sɔrɔ Bamakɔ pankulujigi kɛnɛ kan n'a ma ɲɛ ka fɔ alisilamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ de ka ɲɔgɔn minɛ jiriba kelen na o de senfɛ Shuala Bayaya Haidara taara imam Diko bara a ye kɔrɔfɔ kɛnɛmaw lase cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'o lamɛn min kɛra sibiri tɛmɛnen Bamakɔ pankulujigi kɛnɛ kan an ka jamana diinɛmaw caman de taara imam Mahmud Diko ka so ka t'u ka dɛmɛ an'u ka ŋaniya ka t'o d'a ma Shuala Bayaya Haidara bɛ kuma ta waati min na an ka jamana minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko Mohamed Saliya Ture ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale de ye kuma jujɔn fɔlɔ yani Shuala Bayaya Haidara ka dantigɛli kɛ nin kɛra imam Mahmud Diko ka denbaya la kunungo an k'o lamɛn. Salam alaikum, ne tɔgɔ Mohamed Saliya Ture, ne imam den ye imam barakɛ ɲɔgɔn ye, donc n bɛ foli d'aw ma, n b'aw bisimila, aw nana hɛrɛ la cogo min na, Ala ka segin n'aw ye hɛrɛ la ten tɔ. Aw bɛna dɔw minnu kɛ, Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen sabati. Donc n bɛ micro segin karamɔgɔ ma, merci. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Ola shaitane genen kɔfɛ ka sindi ni setigi Ala tɔgɔ ye Ala min y'a daminɛ n'a b'a laban ka sɔli an kuntigi Muhammadul Mustafa kan ka sɔli a so dungew kan ka sɔli a jɛɲɔgɔn ɲuman bɛɛ kan an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ silamɛ bɛɛ diɲɛ bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an b'an balimakɛ fo saliya ka se an ka imamba ma donc ni y'an ye yan bi an nisɔndiyalen de bɛ yan an n'an balimaw nana komi mɔgɔ caman b'ale dɔn ale ye n dɔgɔkɛ Abdul Karim Haidara ni fana ye n dɔgɔkɛ o de dalen don Abdul Karim kan Muhammad Lamin Haidara ni an ka tɔn association Hizburahmani président ye Mahamadu Sidibe ni an ka sherifilaka minnu bɛ Kolokani Sherif wala ale denkɛ ale bon ni ye ntɛnɛmuso de ale ye fila ye ale ye ba ye donc komi an ko an bɛna a ko an bɛɛ kana ɲɔgɔn fɛ donc n ko an bɛna ka foli kɛ Ala ye bonyaba min di vraiment a bonyara an ma e hakili ka to anw na k'a fɔ ko Ala ye bonya dɔ k'i ye ko a k'a sara an na a bonyara an bolo kojugu an y'a yira an ka mɔgɔ bɛɛ la n ko imam ka ciden de filɛ k'a fɔ an ka na ko Ala ye bonya k'a ye bon an y'a ye fɛnɛ bonyaba don parce que an y'a vidéo sɔrɔ bon ni maliyɛn dɔ ye nin sɔrɔ Magan jamana kan Madinɛ jamana kan Alakira ka jamana kan sallallahu alaihi wa sallam ne bolo o y'an bɛɛ de ka médaille an bɛɛ de ka bonya don an bɛɛ de ka kɔrɔta don donc o la n ko an bɛna ka na foli kɛ ka dugawu kɛ vraiment ka a yira k'a fɔ a diyara n ye wa a bonyara an ma ka dugawu kɛ Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya halisa sini kɛnɛya Ala k'a d'an ka imam ma an ni imam jɛra bi tɛ a mɛnna dɔɔni depuis 2012 wagati ninnu Ala y'an gɛrɛ ɲɔgɔn na an ye ko caman kɛ jamana jɔli sira fɛ donc wagati dɔw fana bɛ na hakilinaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ mais dusukun ti fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que dusukun gulonnen don min na o ye Ala de ye an bɛɛ dalen don Ala ye kelen Muhamadu ye kira ye sallallahu alaihi wa sallam donc o ye belebele ye imamu ye min ɲɛ diinɛ ko la jamana in kan fana a dogolen tɛ mana min na u nana selijili ko kɛlɛli la yan dɔw dun ka laada don dɔw ka diinɛ don imamu de y'an bɛɛ wele an y'a kɛlɛw kɛ wa Ala y'a diya an na gorojɛgɛninw ka ko wulila an y'a kɛlɛw kɛ Ala y'a diya an na code de la famille ko nana an y'a kɛlɛw kɛ fana Ala y'a diya an na donc diinɛ ni jamana mara tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ y'o fɔ o bɛ fili de la anw yɛrɛ b'an ka référence ta diinɛ jamana minnu kan a belebeleba dɔ ye Iran ye Saudiya fana bɛɛ b'a dɔn yen nɔ fana diinɛmɔgɔw ni uruwaw de bɛ jɛ ka jamana mara bon Iran fana diinɛ ɲɛmɔgɔw de ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jɛ ka jamana mara i seko t'o la n'i ko k'o tɛ kɛ i bɛ taa ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔya la donc o la ni imamu nana tan Ala ye ni bonya k'a ye Magan Arabitatul ulama ye alami vraiment a diyara n ye n ko an bɛna ɲɛ d'a kan ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini a fɛ k'a fɔ sini kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a d'an ma jamana Ala k'a suma Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye
ala ka jamana be degun mun kɔnɔ ala ka bɔ a kɔnɔ gɛlɛya ni kan bɛɛ baliya min b'a kɔnɔ yarabi ala ka jamanadenw kan bɛɛ ka jamana be degun ni crise min kɔnɔ ala ka bɔ a kɔnɔ wa jamana tɛ se ka bɔ crise ni degun in kɔnɔ fo karamɔgɔw ka dugawu an'u ka barika an'u ka fara ɲɔgɔn kan wajibi de ka fɛn bɛɛ bila ka na an dusukun yira la ni hɛrɛ y'a sɔrɔ a n'an jɛ don ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ fɛnɛ a n'an jɛ don wa ka yira ko minnu fɛnɛ kɛra a natɔ k'u fɛnɛ yira diɲɛ na a ma bɛn an ma wa a tɛ bɛn an ma wa n'a dɔwɛrɛ kɛra ni an fɛnɛ bɛ se fɛn o fɛn na an b'o kɛ k'o yira diɲɛ na k'a fɔ a ma bɛn an ma parce que mɔgɔ mɔgɔ ye au conseil présidentiel kɛ ka se nin degré ma ni jamaba in bɛɛ bɛ sela kɔfɛ ni tɔɔrɔ ɲɔgɔnna mana ta k'u sɛgɛrɛ o kɔrɔ ko jamana in haramusu t'a la tuguni sɛmɛyɔrɔ foyi t'a la tuguni an ma deli ka ni ɲɔgɔn ye an ɲɛ la diɲɛ dugu si la n'an y'a ye Mali la yan nɔ a fɔlɔ kɛra nin on a bɛna foli kɛ ka dugawu kɛ vraiment bi ye donba dɔ y'an an bolo bi ye don ye ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ don min seereya vraiment an nisɔndiyara bon mɔgɔ caman a bɛ kɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko an ni imamu gɛrɛla ɲɔgɔn la bi de non an tun bɛ taa au conseil bureau la an ni imamu jɛra ka sabati 2012 kɛ an ni imamu jɛra fɛn caman ma alhamdulillah bi kɔni an bɛ se k'a fɔ médiaw ye bi ta ye wala imamu yɛrɛ tun mana fɔ fɛn fɛn kalama na a b'an wele walima a bɛ mɔgɔ bila k'an wele musokɔrɔba ka bannikɛyɔrɔ la bɛɛ ye imamu ye mais ala k'an bɛɛ kisi setanɛ de tɔɔrɔ ma ala kana setanɛ fanga s'an na hali min kɛra kunun an b'a dɔn setanɛ ka baara de don mais an bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye bi u k'a dɔn diɲɛ wagati ye fanga ye kuma ye fanga bɛ ba ka ala to a ka alaya la furawna fanga banna ka ala to a ka alaya la a ma yɛlɛma dɛ namuruzu fanga banna ka ala to a ka alaya la jango ni wagati fanga nunu min a y'i ja mi ja a bɛ ba i yɛrɛ b'a ban yɛrɛ donc alhamdulillah u k'a dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw ye diinɛ ɲɛmɔgɔ de ye n'olu tɛ jamana o jamana kɔnɔ a jamana tɛ suma hali Amérique sigilen don diinɛ ɲɛmɔgɔw kan Amérique min n'an b'a fɔ États-Unis a sigilen don diinɛ ɲɛmɔgɔw kan jango Mali an bɛnbaw k'a daminɛ Dan Mɔnzɔn ni Ngolo Jaraw la u ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de bonya na an sera nin jɔyɔrɔ ma donc vraiment ne tɛna kuma janya tuguni ka segin ka foli kɛ ka n ka tarihibu kɛ imamu na ala y'a to ni jɔyɔrɔba min n'a y'a sɔrɔ an ye min mɛn k'a fɔ farafinna yɛrɛ bɛɛ mɔgɔ min b'a la a tɛ tɛmɛ hali mɔgɔ 5 kan wala ko mɔgɔ 2 an ye min mɛn bon o y'an nisɔndiya quoi o y'an ka fierté de mɔgɔ bɛ se ka fili don dɔ mais n tɛ bɔ fili la o de ka jugu an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka faso in jɔ an ka tagabolo ko bila an ka fɛn bɛɛ bila an ka Mali minɛ inshallah Mali bɛ taa ɲɛ ni ne kun don wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an balimaw nin tun ye Suala Bayaya Haidara ye Imam Mahmud Dicko min ni jama tun bɔra walasa a sugantili min kɛra duniyama fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Magan jamana alikuranɛ terilakaw fɛ ka taa kunbɛn nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ n'o jɛngɛna ka kɛ tasara walew ani tɔɲɔni walew ye an ka jamana lakanabaa dɔw yɔrɔ la ka lase Imam Mahmud Dicko nɔfɛ jama ani Imam Mahmud Dicko ma Imam Mahmud Dicko waati min na Suala Bayaya Haidara taara ka taa a lajɛ a nana kɔrɔfɔ lase kɛnɛ kan kɔrɔfɔ minnu ye kɔrɔfɔ jolenw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ Imam Mahmud Dicko ka o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn wa Imam Mahmud Dicko yɛrɛ a ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin kɛwale jugutigilamaw ma an bɛ a daminɛ ka ala de fo ka barika da ala ye subhana ka ɲini ala fɛ a k'a ka kisi a n'a ka nɛɛma a k'a caya alakira sallallahu alaihi wasallam ka n'a so don kɛ salimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ya rabbi ala m'an bɛn na sababa ma ya rabbi ala m'an bɛn na sababa ma wallahi Sharif a bonyanan ma nu yɛrɛ ye n wele i ye duwawu min kɛ k'a bila bɔkan la n k'a lamɛn kabini ye kibaruya fɔ a ye n ko a ma bala n na parce que hadamaden y'a dusukun de ye n ko ale sirifijogo b'a la siga si t'a la min b'a kɔnɔ a b'a fɔ i n'a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais juguya t'a kɔnɔ voilà juguya tɛ se n'i bɛ hadamaden dɔn n'a kumana dɔrɔn i bɛ a ta fan dɔn o mɔgɔ de don ni min b'a kɔnɔ a b'o fɔ n'a dara min na a b'o fɔ o don o bɛ se ka kɛ a b'i tɔɔrɔ a b'i degun nka ale ka faamucogo y'o ye o don mais juguya tɛ dɛ n'i y'o don hadamaden na dɔrɔn o mabdaw ka ɲi o ye hadamaden min a dusukun a sinziyɔrɔ ka ɲi nka o man kan ka kɛ fɛn ye min bɛ bala na ni mɔgɔ min b'a dɔn a bɔra maa minnu na vraiment a bonyana ma a diyara n ye bonya o bonya n'a sɔrɔ la a bɛ sɔrɔ fɛn min na Allah subhanahu wa ta'ala ka fisamantiya tɛmɛnen kɔ o ye maa min n'an b'a kɔ n'an dara la
n'an dusukun dulolen b'a la ala tɛmɛnen kɔ n'o ye alakira muhamadi alayhi salatu wassalam ɲɔgɔn min ko kɔ i bɛ kira ko la i bɛ kira somɔgɔ ko la fɛn wɛrɛ tɛ adamaden bɛ kɛ min na n'a bɛ kunkɔrɔta bɔ ka o bɔ n bɛ kira ko la n b'a somɔgɔ ko la mɔgɔ min n'o ye mɔgɔw fara o kuma diinɛ de ma faamu maaw ka kan ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min na n'o kɛra u fara yɔrɔ ye kɔrɔ ye fɛn dɔ bɛ yen ala ka hakili ɲuman de di bɛɛ ma ala ka hakili ɲuman de di jama anw ka jamana fana an bɛ dugawu kɛ ya rabbi an bɛ dugawu kɛ ko minnu kɛra an bɛ min fɔ o ye an bɛ maa min ko k'a ladege o ye kuma min fɔ ka kɔrɔ an bɛ segin o kan allahumma hdihim fa innahum la ya'lamun ala u kanda u t'a dɔn dɛ n'u tun b'a dɔn u bɛ min kɛ o tɛ nin ye u t'a dɔn dɛ kabini kunun n y'a f'u ɲɛna wa n bɛ segin k'a fɔ bɛɛ fana ɲɛna an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye maa minnu ye nin baara in kɛ ne ye min fɔ n bɛ segin o de kan kira taara alayhi salatu wassalam a taalen Taifa n'u ye ayiwa gɔngɔrɔw ni fɛnw kɛ k'a kunbɛn ni ko in digira ala la ka se hakɛ la parce que i tɛ se ka fɛn kɛ kira la taa tɛ digi a la allahumma salli alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wallahi min jiginna n kɔnɔ kunu o y'o de ye n ko allahumma hdihim fa innahum la ya'lamun ala u kanda u t'a dɔn n'u tun b'a dɔn min bɛ kɛ o tɛ nin nka hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka jamanadenw kanda ala k'an kan bɛn ala ka dusukun fara ɲɔgɔn kan ya rabbal alamin adamadenw aw bɛnnenw de bɛ se ka ko dilan ni adamadenw banna dusukun ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn fɛn tɛ dilan dɛ ni ala ko kira na alayhi salatu wassalam ani a jɛɲɔgɔnw ma ani mantow ma wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kɔrɔ ye k'a fɔ ko adamadenw a tɛ se ka kari bɛn kɔ parce que maaw faralen ɲɔgɔn kan ka bɛn o de bɛ se ka ko dilan wa min bɛ ko tiɲɛ o ye bɛnbaliya ye ye fɛn o fɛn dilanlen i kabara la maa bɛnnenw de y'a kɛ wa ko o ko n'a ɲɛna tilala ka tiɲɛ bɛnbaliya de y'a tiɲɛ kuma jamana in fo an k'an cɛsiri bɛn de ka kɛ maaw ka fara ɲɔgɔn kan kabilaw ka fara ɲɔgɔn kan siyaw ka fara ɲɔgɔn kan jamana in fanga tun y'o de ye i taara yɔrɔ o o ye bara ye o de ye jamana in fanga ye maa minnu dɛmɛna ala ye hakili ɲuman d'u ma u ye sinankuyaw ni fɛnw don jamana kɔnɔ i ni maa min tɛ lahalaya si nka aw ye fɛn dɔ sɔrɔ min b'a to aw bɛ se ka ɲɔgɔn kun fula ni numu ni burudamɛ ni kaadɔ ni mɔgɔ wɛrɛw maa minnu adamadenya yɛrɛ la i b'a fɔ k'u jɛlen tɛ foyi la nka ala y'a wajibiya an bɛ sigi dugukolo kelen kan an ye hakiliw sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn kun cogo min o jamana man kan ka dɛsɛ ka bɛn o sira sɔrɔ a man kan anw yɛrɛ danbe ye min ye an'an ka kodɔn n'an ka faamuya n'an seginna ka o ɲininka dɔrɔn a bɛ sira jira an na n bɛ kuma in fɔ kabini waati jan fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la ka sigi ala ma ka sigi an yɛrɛ kun danbe n'an ka adamadenya la adamadenw ye ɲɔgɔn kun cogo min na anw bara yan ni mɔgɔ y'i fo i tɛ maa min dɔn i b'a fɔ bisimila an bɛ kun voilà an bɛ kun n'i y'o fɔ maa min ye o kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn o fɛn b'i la n'i nana i bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ jamana min tabiya y'o ye anw bɛ se ka dɛsɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo di voilà o man kan ka kɛ voilà o kuma Barama Sirifukɛ i nana i ni ka jama a diyara n ye a bonyana n ma ala k'an ni sara hɛrɛ la ya rabbal alamin a diyara n ye ala k'a kɛ baraji ye an cɛ ani baraji ko n bɛ Sirifu du bɛɛ fo masha Allah alhamdulillah masha Allah alhamdulillah balimaw aw ye nin mɛn ne bolo somɔgɔ sama tɛ nin na bilen Imam Mahamudu Diko kɔni ye kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ wa an b'a da u tulo ka fɔ ka se bi ma an ka jamana maaba caman politiki sira fɛ diinɛ sira fɛ a kɛra an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye o Imam Mahamudu Diko kɔni bɛɛ de bɛ wulila bi ka taa u ka dusumajɛlenya ka ɲɛsin a ma hali politiki kulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko alliance jigiya kura n'o ɲɛmɔgɔba ye Usaini Amion Gindo ye Usaini Amion Gindo kunungo a n'a ka jama u tun bɛ Imam Mahamudu Diko ka so fo ka se Fizi Mali tɔndenw ninnu taara ka taa u ka dɛmɛ an'u ka dusumajɛlenya ɲɛsin Imam Mahamudu Diko ma maa caman de taara a bɛɛ tɛna se ka fɔ ka ban an ka jamana diinɛ lasela dɔ fana bɛ yen Banjugu Dunbiya fana taara Imam Mahamudu Diko ka so an balimaw cakɛ bonda bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko a ma ko baramuso ye kulu min kabini a ju jɔna Mali kɔnɔ denmisɛnw caman de kɛra u yɛrɛw ye u tun bɛ barodaw de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ denmisɛnw taara l'école kalan na sɛbɛnfuraw sɔrɔlen barantanya min tun bɛ Mali kɔnɔ nin baramuso kulu in a ka wulikajɔ n'a ka laɲiniw kɛra sabu ye ka hali an balimamusow caman de bɔ sokɔnɔ sigi la ko baramuso
ɲɛmɔgɔw nin ye ladalako ye waati o waati ni sanyɛlɛ mara u bɛ taa ka taa u ka cakɛlaw kuma ɲɔgɔnya baara minnu kɛra san tɛmɛnen n'o baaraw ma ɲɛ baara kura jumɛnw kan ka boloda walasa nin cakɛbondaba ye min b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka sanayɛlɛn sɔrɔ halisa o de senfɛ k'u y'a jira k'a fɔ feerefɛn minnu bɛ di u ka jagokɛlaw ma ni maa min sera ka caaman feere i n'a fɔ bɔrɔ 5,000 n'i y'o feere ko e kɔni bɛ sefa wari 500,000 francs de sɔrɔ o ye lajali ye lajali min n'a ŋaniya tara baramuso yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Burema Dunbiya ka wulikajɔ ni a ka laɲiniw kɔnɔ o kɛnɛ dɔ de tun sigira dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun b'a kɛnɛ ka bɛnkuma don kibaru tɔgɔ la o de ye Morikɛ Sisogo ye a ye seereya minnu sɔrɔ an balimamuso minnu yɛrɛw ye nin dɛmɛ in sɔrɔ olu ka kumalasela nanzarakan na n'an ko a ma ko représentant des bénéficiaires a kumana nisɔndiya ni cɛsiri ni farifoni min b'u la ale nana bɔ ka ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'an kulomajɔ an k'o lamɛn aw bɛna faamuyali kɛ baramuso Burama Dunbiya ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ min bɛ kɛla sababu ye bi ka malidenw caaman kɛ u yɛrɛw ye o kɔrɔfɔ filɛ lama dalu min na u ye sɔn dɔ de fɔ k'an k'a feere ko ni mɔgɔ min sera carton 5,000 feere kalo 6 100 bɛ d'i ma donc anw y'o layidu timɛ a kɛlen mɛnna ni embargo bɛnna président y'a ko bɔ a sira fɛ n'o tɛ bi ko tɛ dɛ a y'a ko de bɔ a sira fɛ donc hali bi an bɛ dugawu kɛ baramuso ala ka baramuso ko mɛn ala k'an ɲɛmɛ baramuso la hali bi ala ka baramuso ta fanga nɔgɔya Burama ye ala k'a barika don baramuso la baramuso mɔgɔ caman de bɛ balo a la Burama ta tɛ baramuso ye dɛ anw de ta ye baramuso ye toujours an b'o kuma kelen anw de ta ye baramuso ye donc halisa ala ka baramuso ta fanga nɔgɔya ye an balimaw nin tun ye an balimamuso ka lase an balimamuso min ni ale yɛrɛ ye se sɔrɔbaw ka kumalasela ye hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɛna se ka ganseli kɛ nin laseli in kɛra ale fɛ nin hukumu de kɔnɔ baramuso yɛrɛ cakɛbondaso a koɲɛ ɲɛnabɔbaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun bɛ kɛnɛ kan nin ko in kɛra ale fana ɲɛna a fana ye seereya jɔnjɔnw di maaw ma o seereya ninnu filɛ nin ye nisɔndiya ko de ye wala adamaden n'i ye fɛn min bila i ka programme na k'a k'i taabolo ye a ka ca ala fɛ i ka to ka segin a kan k'a yira mɔgɔw la ko ŋaniya b'i la baramuso depuis a créera san 2008 fɔ bi san o san an b'an ka partenaire wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sugu kɔnɔ n'o y'an ka dépositeurs ye ka sigi n'u ye k'u ɲininka u hakilina na sugu gɛlɛyaw la ani taabolo min ka d'u yɛrɛ ye ka kɛ baara kɔnɔ parce que baara y'an bɛɛ jɛ de o de hokumu kɔnɔna la an y'u wele ka na ka n'a u ɲininka bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ san 2022 gɛlɛya minnu nana a jouera mɔgɔ caman kan o la i ni i jɛɲɔgɔnw a ka ca la gɛlɛya nin kɔfɛ a ka sigi ka ɲɔgɔn ɲininka a bɛ labɛn kura minnu kɛ pour que baara ninnu bɛ se ka sinsin tuguni cogo min na o de laɲini don donc o de y'a to bi an y'u wele ka na bon donbolo min dira mɔgɔ dɔw ma donbolo wɛrɛw tɛ baara waleɲuman dɔn de don parce que anw n'an partenaire ninnu cɛ an b'o de fɔ baara o baara ni motivation t'a la ɲɛsigi t'a la an b'o f'u ye donc yanni nin kalo hakɛ cɛ ni min sera ka nin carton hakɛ labɔ nin tun ye carton 5,000 de ye minnu y'a labɔ an bɛnna min kan an y'o de d'olu ma komi i yɛrɛ y'a ye cogo min na dépositaire 2 de sera k'a baara kɛ carton 5,000 kalo 6 kɔnɔ donc la o laɲini kama donc anw fana y'an kumakan de di donc mɔgɔ ye kumakan de i bɛ kumakan di i b'a lafasa o de lafasali la i y'a ye enveloppe dir'u ma an balimaw aw ye nin mɛn wa ni nin kɛnɛ in fɔr'i la ko Burama Dunbiya ma se kɛnɛ kan n'a y'a sɔrɔ a tɛ taama la Mali kɔnɔ a tɛ taama la jamana kɔ kan o bɛ kɛ dabalibanko ye baramuso baarakɛlaw baramuso caɲɔgɔn baarakɛbonw ka fɔ i mago bɛ Burama Dunbiya la ko lajɛ de sigira baramuso tɔgɔ la baramuso ka kulu tɔgɔ la kɛra fan o fan hali Mali kɔ kan Burama Dunbiya a dɔ la a ka ca Ala fɛ a bɛ ye kɛnɛ kan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛnkuma don kibaru tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ Burama Dunbiya fana nana ɲɛfɔli kɛ nin ko in na layidu min b'a ni baramuso baarakɛlaw cɛ nin layidu in nin kan ka to san nataw la feerekɛba tɔw fana ka caaman feere walasa sefa wari 100,000 o fana garisɛgɛ ka don a la ko Burama Dunbiya ye laseli kɛ Morikɛ Sisogo ka kuma bara la o laseli in filɛ nin ye baramuso yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye an ye wolo bila an ka grossistes ni an ka dépositeurs ma minnu bɛ an ka marché ordinaire la Bamakɔ yan nɔ sigi bolila min kan o de ye k'u wele k'u sanbɛ san kura la ani ka tila k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ni an ye minnu kɛ san tɛmɛnen baara mun kɛ ni gɛlɛya ye n'o ye san 2022 bon an y'u fo o la ka patience la k'u fo o la u ka kulodi ɲɔgɔnna na k'u fo o la u ka timinandiya la k'u fo o la u ka courage la kosɛbɛ ka tila
tila tuguni ka an tun ye bɛnkan dɔw fɛnɛ kɛ an n'u ɲɔgɔn cɛ n'o ye k'a fɔ grossiste dɔw fɛnɛ bɛ yen n'u ye carton 5000 feere kalo 6 kɔnɔna la CFA 100,000 kan ka d'olu ma o 100,000 o fɛnɛ an y'olu fɛnɛ di kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ an tun ye produit kura dɔw fɛnɛ bɔ produit min ka dɔn n'o ye baramuso ka vermicelle bon baramuso ka vermicelle an y'o du fɛnɛ bɛɛ kelen na ma bɛɛ ka taa ni bɔrɔ kelen i ka so ka taa tobi k'a lajɛ parce que produit min don Mali produit don malien y'a dilan malien ne b'a kɔfɛ Mali ka drapeau de don a ka kan malien bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka se ka drapeau nin kɔrɔta o kun kɔnɔna la an ye vermicelle ta k'a d'u ma parce que n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ sugu la an ye san 10 kɔ sugu kɔnɔ ka se bi ma san 20 kɔ i b'a sɔrɔ vermicelle caman bɛ bɔ kɔfɛ de ka na hali an ka kungo n'an ka kɔɲɔw la u bɛ jamana wɛrɛ vermicelle de san k'u ka kungow kɛ mais pourquoi pas malien an yɛrɛ fɛnɛ se ka fɛn dɔ dilan fɛn min ka dɔn malien bɛ waso n'a ye Mali kɔnɔ ani malien bɛ se ka waso n'a ye cogoya min na Mali kɔfɛ o de hukumu kɔnɔna la an y'u wele ka na ka baramuso vermicelle fɛnɛ ko o tobi ka tila ka tobilen d'u ma a kɔfɛ tuguni a tobibali fɛnɛ ka bɔrɔ kelen fɛnɛ ta ka di bɛɛ kelen kelenna ma mɔgɔ ka taa n'a ye ka se k'a sifilɛ parce que bamananw ko de ko mɛn dan ye mɛn tigila n'i yɛrɛ taara i yɛrɛ fɛnɛ y'a lajɛ a tɛ tɛmɛ o kan quoi an kɛlen don ka laɲini caman bila sen kan pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka produit sɔrɔ la o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ ka ɲini ka dɔ fara usine kan ka usine bonya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que bibi na jago an ka usine an ye kɛnɛ caman sɔrɔ ye min bɛ taa fɔ hectare 25 la an bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ usine ye ka se ka machine dakabana machine commandé ka bɔ kɔfɛ pour que ka se cogoya min na baramuso ka produit bɛ se ka cari cogo min na Mali bɛɛ kɔnɔna na parce que bibi na n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn bɛɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan anw ye premier ye kɔri la an ye premier ye fɛn caman na sɛnɛkɛfɛn bɛ ɲɛ anw fɛ yan dugukolo bɛ anw fɛ yan n'a fɔra ko usine ka dɔgɔn usine minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ k'o tɛ anw fɛ yan o ye kumasulu ye kosɛbɛ o de la an b'an kɔngɔn bɔ kosɛbɛ k'an cɛsiri ka an ka fasoden ɲumanya k'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ don an fɛ yan ne farajɛw de b'a bayɛlɛma munna anw yɛrɛ jeunes fɛnɛ tɛ se ka a baaraw kɛ bon hukumu kɔnɔna la an kɛlen don ka machine caman ɲini an bɛ an ka kɔriw an b'a a kolo bisi k'a tulu bɔ pour que maliyɛnw bɛ se ka filtrer ka ɲa ka raffiner ko in ma ka ɲa maliyɛnw ka se ka o ɲuman sɔrɔ an bɛ alikama yɛrɛ fɛnɛ ta k'o dilan k'o kɛ makɔrɔni ye maliyɛnw ka se k'o sɔrɔ an ka miniji sanuman an b'o bɔ dugu jukɔrɔ ka a traiter ko in ma ka se k'a di maliyɛnw ma u ka se ka ji sanuman min pour que u bɛ se ka kɛnɛya o n'a ɲɔgɔnna caman ka fara an ka nafɛnw kan hali an bɛ yɔrɔ min na komi sisan an kɛlen don ka labɛn dɔw sabati labɛn minnu k'a dɔn an ka sɔrɔsi minnu bɛ kɔrɔnfɛla la u bɛ se cogo min na ka fɛngɛ na mugulama sɔrɔ bɔrɔ kɔnɔ ka taa n'a ye n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ se cogo min na ka yɛlɛma barama kɔnɔ ka jikalaman k'a la dɔrɔn k'a tobi o ye tigɛdigɛna mɔlen naji o b'o cogoya la ɲuguna o b'o cogoya la bon hukumu kɔnɔna la o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ yen an bɛ ka minnu sigi sen kan pour que don n'a nata la maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na Mali bɛ se ka lafiya cogo min na Mali ka force bɛ se ka bɔ cogo min na Mali kɔnɔ ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ la k'a fɔ nin fɛn filɛ nin fɛnɛ maliyɛnw ka force de nin maliyɛnw ka produit de a bɛ dilan Mali kɔnɔ yan n'o ye an ka marque ɲuman di ye n'o ye baramuso ye bon o la o fɛnw caman bɛ yen an kɛlen don ka min labɛn don n'a nataw la surtout 2023 yɛrɛ kɔnɔna la bon baarakɛɲɔgɔnw ye laɲini caman kɛ n y'o de fɔ sugu kɔnɔ baramuso wolola sugu kɔnɔ de a kɔrɔbara sugu de kɔnɔ sugu kɔnɔ mɔgɔ de bɛ se ka baramuso défaut fɔ an ye an ka se k'an améliorer o de la bi an ye kuma di an ka dépositaires n'an ka grossistes minnu bɔra sugu kɔnɔ ka na u ka dɔ fɔ an ye défaut la parce que diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛ ni critique t'a la i b'a ye a tɛ taa ɲɛfɛ foyi ma bali ka kɛ ka ɲa n bɛ préfuto nin yɔrɔ la ka se ka histoire fitinin d'i ma o ye jumɛn ye n'o ye an ka chinois jamana ye olu tun bɛ bibi na olu bɛ mobili dilan bi k'a yɛrɛkɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la hali train avion b'a bɛɛ monter Chine mais u dun ka mobili fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'u y'a dilan u ye mobili nin ta don min na ka inauguration kɛ président sigilen ɲɛna a don minnu ye mobili dilan u donna test la mobili taara kɔfɛ u ye ko bɛɛ kɛ mobili ma se ka taa ɲɛfɛ mais o don président y'a yira k'a fɔ président de fɔlɔ kɛra mɔgɔ ye ka wuli ka tɛgɛrɛ fɔ u kun k'a fɔ a y'a timinanja a ye courage ta fɛn min bɛ ka nin na taa kɔfɛ dɛ n'a y'a courage ta k'aw timinanja o fɛn kelen o bɛ la taa ɲɛfɛ bon o la o de kosɔn critique ka di anw ye baramuso produit nin de b'a la a y'a fɔ an ye an bɛɛ maliyɛnw de ye baramuso tɛ fɛn jamana foyi t'an kɔfɛ anw ye jamanadenw de an bɛ baramuso dilan yan a ka d'an ye jamanaden minnu b'a consommer ne critique misɛnnin mun bɛ yen a y'a fɔ an ye a ka d'an ye an bɛ jɛ k'an améliorer o hukumu kɔnɔna la an ye kuma di u ma bɛɛ lajɛlen ye i hakilinata fɔ bɛɛ lajɛlen ye i ka idée di an ma bɛɛ lajɛlen ye conseil di an ma dɔw ye critique fɔ an ye minnu b'a to an bɛ se ka améliorer ka taa fɛ dɔɔni bon o hukumu kɔnɔna la an y'a bɛɛ fɛnɛ noter ni Ala sɔnna an bɛ baara kɛ n'a ye pour que ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min. An balimaw nin de bɛ dansiri an ka bi do kibaru